أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أم بألتن كبركة داي kan neman kisin Allah subhanahu wa ta'ala bolo akoche ala kiraka anaka sahaba o ana somo be no temena kaboyeno ambe Touba Missiribah city mo be fo dante folimina kata city mo folo kata bla mo la banna amba be fo ambe karamogo fo fiqh karamogo haditha karamogo qur'ana karamogo qasra folaw question bla bagaw question jabi bagaw ambo be fo dante folimina tawhid karamogo ala kira bonaw shirifuni quraishu ambu be fo dante foli mina anga foli be katara city mo folo fa mo laba biro konna mo ambe be fo foli temenen kofe ambe duwo nyina o be bolo ka duwo ke aw be amba fo ala ka ya fama anga junubu kuma bana musama ambora min kalama anama bumin kalama ala ka ya fa bema ala ka limaniya di amma kanga limaniya dafa ambe duwaw ke anyere ye ka duwaw ke aw fana ye ani walanda nunu bi boli kata sitio siti sanfe duwaw be ke aw be amba fo ala ka hera ke anye jin ani lahara ambe mun fe ambe sra fen fana nye tora ko la ala kan kishi o ma jin ani lahara aywa mo minun banna ni hamina ko be mamala ala ka be ka hamidla min tay du kon na problem de ala ka nyina bon mun tay denko de ala ka dendi oma mun tay cheko de alaka chedi oma mun tay musoko de alaka musono ya oye mun tay geleya de suku kono na wala mimbe kaso de la wala mimbe famao de ka bolo ka wala famao kembe ka min toro ya rabbi alaka be makogla alaka kisi kantanga ka gerjego foni ka hamena ko be no ya ka kliyan cha mandi anni awma ka suku nunun dia ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi amboni ala bolo ala ko kanye ala kira kama qur'ana kama ala ko kanye mo nyuban kama ala ko kanye ayre nyeda kama ya rabbi anga bambatu fana ala ko hina ko qabra noro ka bada dalil no ya ubeye ala kan fana nye kan ka don kono kanga do la fasamantike domi ani ala be nyogon kumbe nyogonya no do nyina mo min bolo ka ba foyi mato iye ni aya soro ishi beke jegele ya de la ima hera yere nyena wallahi do mina nini ala benna ka soro ala jenendo ima ala matoto iye wallahi o de ka fusa katime jena kono koka ni ala yike jebe masai ka fembe dima jena itaqaddum ala fin ibi yelema ala fe do mina no ya soro ko don ko ala dimine be e koro wallahi ama foy ki ala ma foy nya iye ika jena bokono ya rabbi kanga dola nyumanke domi ani ala be nyogombe ala ko kanga dola nyumay kan laban chuko nyumande ambema ya rabbi no temena kaboyeno amena do anga walanda kono walanda munye fannu taamuli bayna zawjaini furu nyogon fulani nyogonche ambana cheula ambeka kuma musode kani wakati konnala furu anya fokateme ango sosote be jien kono ala ya bela jelin damine ni furu de folo hamfa adama dlana hawa udlana kerefe ya famiya buru fela adama la yoromi ayasro hawa ba kerefe okmana jeni furu ni dala wa jebe wulni ode sosote be no jama'u jama be no abebe damine furu de la ni furu dlana ka nyede sigida benya ni furu dlana ka nyede dubenya ni furu dlana ka nyede dugubenya ni furu dlana ka nyede jamana benya okmana ya rabbi alaka hera ki anyi furu nyogon an kan nyogon ka cisiki aw kan nyogon bonya aw kan nyogon deme aw kan nyogon kanu aw kan nyogon hinemine no sabatira furo konnala aw ka dube ke dudumaye wa deumbe barka abi akana jor har gerjige kola abi nyenabo atanke furu madlanka nyefana aw ka sigini gele fana be abse ko soro furu konnana hal ni alay je bedi aw man nafolo ni fenwere la anninti lafiya okmana ode kama wala na kirenkerno mbambolo dongodo ni furin kama abinye chogomina parce que nali de nyena dron abebenya nali fana manye foi fana teyeno
furu ɲɔgɔn fila f'aw ka diya ɲɔgɔn ye de aw ka yira ɲɔgɔn na fana an ka di ɲɔgɔn ye fo mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɛbɔ aw ka furu fɛ fo mɔgɔ wɛrɛ de ka ɲɛbɔ aw ka furu fɛ ala n'a diya ko jugu bolo o kuma na o furu bɛ diya ni jumɛn ye a bɛ ɲa ni cogo jumɛn ye an bɛ ka bɛɛ kelen kelen ta f'a ye an ye cɛw ta f'u ye an bɛ musow ta kan o kuma na muso bi walanda bɛ mun kan o de ye e bɛ kuma i cɛ fɛ cogo di kayfa tatahaddathin ilayhi i bɛ kuma cɛ fɛ cogo di e bɛ kuma i cɛ fɛ komi i bɛ ka bagan de gɛn wa i bɛ ka kuma i cɛ fɛ komi i bɛ kɔnɔ gɛn de la wa i bɛ ka kuma i cɛ fɛ komi i n'a fɔ i bɛ ka kuma denmisɛnnin de fɛ cogo min na wa i bɛ ka kuma i cɛ fɛ komi i bɛ mɔgɔ wɛrɛw cɛ la cogo min na de wa o kuma na o ɲɛdɔn a n'o kɛcogo an bɛna kuma o de ka su in na ya rabbi ala ka faamuya di an ma o kuma na e kan ka kuma cɛ fɛ cogo min na a kana kɛ k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ ka baganw de gɛn kana kuma i cɛ fɛ i n'a fɔ i bɛ ka kɔnɔw de gɛn kana kuma i cɛ fɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ jɔ ka pɛrɛ cɛ kun na walima ka kuma lankolon fɔ cɛ ma walima ka kuma fɔ kuma minnu bɛ cɛ la dimi kana o kɛ ni ni cɛ bɛ kuma la a tɛ kɛ ten o kuma na kuma ɲɔgɔnya a ka taara i ka mɔgɔ ba ma maa bɛɛ lajɛlen ko k'o ladege ala y'an dege an bɛ kuma an bangebagaw fɔ cogo min na ala ye fɔ kuranna kɔnɔna na wa qul lahuma qawlan karima a ye kuma ɲuman de fɔ aw bangebagaw ye wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima ni bɛ kuma i ba fɛ i kana i fa fɛ kana kuma ta ni vitesse ye komi i n'a fɔ i bɛ gɛrɛn de la kana kuma olu fɛ ayiwa ni fanga ye ni yiribonya ye i kana u la mafɛgɛya ka kuma dɔ f'u ye e baba i fana ka nin dabila sa e ma i fana ka nin i kana nin kɛ tan sa la kuma tɛ kɛ bangebaga fɛ tan o cogo dɔ ala ye ala kira ka sahabaw a y'a f'u ye n'u bɛ kuma ala kira fɛ la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajhar lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd ala y'a fɔ kuranna kɔnɔ nin cogo in na ala b'a fɔ tuguni kuranna kɔnɔ aw kana ala kira wele aw kana ka kuma sankɔrɔta ala kira ka kuma kan komi aw dɔ bɛ ka kuma dɔ fɛ cogo min na i y'a faamuya o kuma na a y'an bagabaga n'an bɛ ala kira n'an bɛ kuma fɛ an ka kuma nɛmɛ o kuma na o kuma in ti ɲɛsin ala kira kɛlɛ ma dɛ mɔgɔ n'i ka maa ba bɛ kuma la i y'a faamuya maa a ka bonya b'i ka wajib kuma cogo dɔn n'i bɛ ka kuma a tigila mɔgɔ fɛ i karamɔgɔ de don wa i fa de don wa i ba de don wa i yɛrɛ ka maa ba de don i muso furucɛ de don wa i kan ka kuma fɛ ni majigi ye ni ladamu ye har yɔrɔ minnu bɛ yen a b'a fɔ n'i bɛ kuma i kana kuma mɔgɔ fɛ f'i ka kuma ninnu fɛ komi i n'a fɔ wurudi charte kɔnɔna la a bɛ fɔ yen nɔ n'i bɛ wirdi kɔnɔna la i man kan ka kuma mɔgɔ si fɛ fo mɔgɔ 4 muso i wolofa i woloba i ye wurdi minɛ karamɔgɔ min bolo n'o ye mɔkadamu ye ani i furucɛ o kuma ni olu kelen kelen y'i wele wirdi kɔnɔna na i bɛ wurdi ka kuma olu fɛ u bɛ mun jira u bonya o wirdi charte kelen kɔnɔna la a b'a jira ko n'i bɛ wirdi kalan wagati min na a laban wagati la shurtul kamal k'i ka sigi i n'a fɔ i sigilen bɛ ala kira kɛrɛfɛ walima i sigilen bɛ shagamatiyani kɛrɛfɛ walima i sigilen bɛ shagamamalahu kɛrɛfɛ bɛ ka wirdi kalan o kuma e kan ka sigi olu kɔrɔ ni bonya ni ladamu ni majigi min ye k'i ka sigi tentɔ o kuma o b'a jira olu bonya dɔ de b'i kan i kan k'o kɛ o kuma i cɛ fana bɛ tentɔ n'i bɛ i cɛ kɔrɔ i majigi i kolo a ye i fa bɛ ten i ba bɛ tentɔ i y'a faamuya o kuma na ala fɔ kuranna kɔnɔ tuguni la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum aw kama qala rasul la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum li ba'd aw kana kuma ala kira fɛ ka ala kira wele komi aw dɔ bɛ ɲɔgɔn wele cogo min na n'i bɛ ala kira wele tɔgɔ ɲuman dɔ de fɔ i k'i majigi ni a kumakan ye o kuma o b'a jira mɔgɔ n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ i ka maa ba fɛ kira fɛ sheikhu fɛ i cɛ fɛ i ba fɛ i fa fɛ i karamɔgɔ fɛ i kan ka o kɛ ni kodɔn de i kan k'o kɛ ni majigi de i kan k'o kɛ ni ladamu de parce que a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ i kan ka maa min bonya n'i m'a bonya parce que ala kira ta laban a b'a fɔ cogo di an tahbata a'malukum aw ka baaraw kana bin n'a m'o kɛ parce que n'i ma ala y'a fɔ cogo min na ala kira ta la n'i m'a kɛ dɔrɔn i ka baara bɛ se ka cun o kɔrɔ i ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ o kumana i bɛ kuma i cɛ fɛ i kan k'a fana kɛ ni ladabu de ye ni majigi de ye i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ o b'a jira komi n y'a fɔ cogo min na o b'a jira maa n'i b'i kuma i cɛ fɛ i kan ka kɛ ladamu ye kana pɛrɛ cɛ kun na kana
annini kana mafiriya ikan ka kuma ni kuma chugudi min bi ce lason ako tahaddathi ila zawjik neba ko ni be kuma ichefe e ka kuma fe bi adabin ni ladabuye wa riqa ika kuma fe ni noya wa alfa ika kuma fe ni deli nyonya kuma nogoma ni fay deli nyonya kuma de fay kuma fay mi famia iki majigi ay ya famia mogo muso ni majigi che imi yire bonya iche kan imi yire fasamanti yama wallahi idemi na sa nyogona wula idem fana nyogona wo bi majiga ay fokuma be ala deli femuna ala ka nyeka dama ako otemenen ko fe iji ali hadithiki dafi'an bil ihtirami ako ika kuma che eko ke ni bonya isa ito ka bo idani bonya wa taqdiri ani jatimine ibe kuma min fo ka bo idda kono iche yorola e a baskili folo yani ka bla a pese folo yani ka abo idda kono kuma kanka girindi toni chama de be kuma kanka girindi toni yere o pan ebena mi fo ichema ifama ikaramogo ma ibange bagama a pese baskili la folo yani ka bla okmana kana nibe kuma ichefe wa iyyaka bitashrihi bil aid nibe kuma ichefe kana to ki bolo filifili chela ebe ka kuma i peren bi bolo filifili chela kana i bolo filifili ichela o temma nyuma muso nyuma kuma chogo chema hali bamana muso ko ka haketo bamana yate ko jugere bamana ya te ko kuma la nyiti bamana ka fo ko jugumando kwa parce que muna amba fo bamana wakati la bamana okoro sali tunte wakati mina abena fo niko jahiliya wakati yani islamiyya kan wako wakati mako jahiliya okuma an fana fi yani islamiyya ka sama amba fo mako bamana wakati bamana muso nabe kuma chefa abi nyongiridi hal bibi obe yoro dola hal nu chete mama ni ukanka bonya ubu nyongiridi ni kumai nai ube jidama ubati la mofo bi fenfe ko ubu majigai abe ayro abe sigida minuna uche ubake umuso bake okmana aw minun ko kangera islamiyo kangera alafe kangera kirafe nkera kirafe nkera islamiyai o tato kikanga mamin bonya kibo bonya wuli ka boyende ay obo dude faraoka parce que itsika ke ala mayire abada itsika ke kira may abada fo ka soro mo min bonya be ika wajib iko tikila mo ka bonya la sabati ambaye musudula nube kuma wuce fu nyongiridi ka kuma ne ce telma utefe ka kuma langolo mu dakafo be ce bonya okuma odi kan odi muso nyuma unta chukoi hal naso ko islame ute aywa okon be jogo nyumanka ni nyoroina okuma ako wa talaffuzu bil ibarati li jariha al kharij ako ibe kuma kam min filika boyda kono kuma kam minu nabe abe keni ibaratu ibara jati mine fewnye kuma kawnye minu bi ma jogi e kana kuma ni oyi kana kuma ni che ni kuma kawnye kuma kambe ma jogi ina fo be kuma do fo ci ati nyinako wal may lalomaya kuma fo chema iman kanga ni shike kuma ni be kuma chefe a jatiski eske ni fo ni batoro ni yere ta do abatoro wala ta toro aywa modo nyininga eske ma abseka ni kuma fasko fa chema kara modo nyininga yere fe modo nyininga mambi chendo nyininga eske ni kuma fasko biseka fo chema eske ni kuma fasko biseka fo mabama kuma ne bolu jatiski kosobe kuma ka gele otemenen kofe qalati imra'atun sa'id ibn musayyab sahaba de tondo ale furu musoko ma kunna nukallim azwajina illa kama takallamuna umara'ukum ako an kumbe wati minna islamiya kun folola an tumbe kuma an ce ofe choko minna an kumbe kuma an ce ofe komi an be kuma masaka ofe choko minna ya fama ni mabe masake kerefe ibi kuma ni pose mi ako an tumbe kuma an ce ofe tende masaliyala kuma kan fasku dobe no ibo fo ichema walma masakema ina fo ni masake do ba fo mon présent ya famia wala mon général mon commandant ina fo ni be kuma fama fi bi mo minu nati mon général mon commandant aywa una nyogono okmana ni be kuma ichefe
kolu kuma fo aslahaka Allah afaka Allah alaki la halanye e ko chogoti ni ci ya wele ka ba fa aslahaka Allah alaki inya e ko chogoti wal ma afaka Allah ya famya alaka ya faima wal ma alaka ni lafiya e ko chogoti ya fama olube kuma ni ibaratun munde wala misale se ka fo bi atro ni ayiwi de ba ko make ko chogoti walma papa ko chukudi walma shere ko chukudi ona nyogona kuma duma kuma min kada ye ibo bla aka kuma nye folo walma bina kuma do faye iba fa karasa alaka ni nyeda bonya kuma ne ika kuma nati walma alaka hera ka anni e ko chukudi mana ibaratu do blanye min kada ye kakina fi bika duwa de kai okuna furumu so nyuma olu kumbe ke tandi ibsika kuma kando nati akira cogo min kada yere doro o kera anglais yo o kera français yo o kera bamanan yo o kera maraka yo o kera arabu kanyo na kada ale ko ni doro la nyini ale ka diani de ka soro ni fen fanati haramu ye kuma ibo kuma fasugo nati folo yani ika kuma fe bon amonu be aw yere bi chama musunu chama yere ba do ba don fana adola no be fe ka ci dusu kasi do ba fo suno no te fe ka son ci no son de do ba fo no be fe ka ci no son dia wala o ba fo wakati la no mako be chela wa do ba fo me ni mako de chela utafo okmana kuma ka ombe no abe arabu bula be ina fo ni bi fama wele be fem fo mon présente ou be mon général wal mon anyo no mon gérant on anyo no be ko lu fo ko ble ka kuma nye ka ci bonya ni olu ye kwa okuna be ala dili ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka dinen fama ci kunyu mandi amma ibado ke fen chaman be no islami uba nyi uba famia di fen chaman be no islami wi o famia de ka ke ina fo olu ye tubabu ya de wal man nazara ya de ai islami ya de ba mbla o be kan nazara u ya ta yinde kata ya abara parce que an nyanta ke ka kala kitabu kono dore kata kana nyire me tubabu ya ta de ka barake nai ya famia bo hakaza nini do fanyire ka segi oludema ya sa aywa ko bise kanye ambulo chukomna wa qala asma'u ibn kharij yansahu ibnatahu inda zawajiha ninkira ala jomuso de ya famia tum atole asma'u tuma mina adembe na furu kata chelala aya den wele ka siki baro ne dilla kan kuma fawo ka chaya ngo folo mo ni dembe ta furu so sigida doroba wele ka sigida aka blasira bela jele ni ta fochuko masalan den la muna de bolo sokono aka chala ibasoro jogo do be no ere jonembe ola afanfela fe misalia ayo atize kuma chokola misalia den amma kote sani yakola okuma ere ba do den makote mina iba sigika wajuni okuma kan ka blaka tasra do bu den wele ande ni taratoka ko ka jeche koro do be se ka fo ande ni taratoka parfum ki yere la do ba fo ande ni taratoka pari do ba fo ande ni taratoka ninke iba so ibi ko mi fai iba so yiro yo koloshi ala depuis du kono atiti okumana do fana be olu ba jati mine u demuso te kuma chokola o de kama asma'u ala demuso blasra ba fo chokoti abafo la yasma'u minki illa hasanan ni takara ne demuso kanato iche ka feme idare fo nyuma okoro ale demuso mbabulu ayre ba jogodo adafe bo chokomai tuma do abseka kuma tinya bulu o de kama be dem blasra nini kuma kanya ba fay ni tara kuma nyuma ne fo iche okmana kuma nyuma fo iche o fana fe nyuma badi furu konnana furu muso kangi janto mina ibe kuma chefe kana ke ni korofoy kana ke ni peremperen kana ke ni dusuboy ay hal nasro kale funne do kale diminindo e kanga ke kala famia Allah subhanahu wa ta'ala ka dine famia chiko nyumandi an kelen bela jilima wa qalati ummun ninkira bado fana yetansihu ibnata wa beka demuso wa beka wasika blasira qabla zifafiha ka kwa kafurunye abena demuso blasira demuso binata ka chelala komi nyafo chokomina ako ya binat ta'addabi fil hadith ni tara ni demuso ijogu banke ya kuma fo chokolade kuma fo chokodon ana kuma langolon fode kuma de boyda kuma min kai kuma de boyda kuma min abi famia kuma de boyda aiwa ma azauji ga fara icheka kana kuma fo che kuma ba toro de kana kuma jugu siri cheka kana kuma langolon fo iche kana ngalon tiga ay ko keran chugo mi anyeni fo ay
kelka so aka be aka wala kana be aka cinye kon fay wa kuni lahu amatun yakul laka abdan yakun laki abdan ako eka ke iche jomusoye okoro imajigi aye ikulu aye kuma nyumanu fay kuma nomanu fay cinye fay eka ke jomusoye ko wallahi ni yoke iche fana be ke jonke iye afana be ke jonke ekama parce que a seta la be ke jonye iye ni mama bonya bisi odila ni mama bonya ibisi odila ele ka jati mine ki ka ko la do ba famia ibe mama bonya bisi ola ko ma bonya baga de bisila ya famia ako wa idha lam yakun kalamuka khairan min sukutika ako ndede muso ni ka kuma make hera ye kateme ika dadenka masalan kuma baliya ika kuma noti hera te bo edda kono eki mantu ya famia ko de kafsa aywa ni ka kuma ye okuma na kofa samtu aula bik okuma na kiki dade o de kafsa yani mina ni kuma info ika kuma in baskile folo ni kuma info li na fo baliya jume de kafsa na asra fo baliya de kafsa an kiki dade ngani kuma de kafsa kuma baliye ko fo kuma yi wajibi de ba fo ichesira ka ken nyumai ni be kuma kika hera kuma fo ala kida ya kotento afotento alayhi salatu wassalam ni be kuma hera kuma defo ni tisi ola ki dade ni tisi ola ki dade kuma nambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina fam ya chiko nyumandi ambela jelima parce que kuma ka gelende kuma ka gele surtout ni be kuma ika ma bafe ma chamande tinin jati ibi kuma ifafi be perena fa be perena ibtami itida ala ko ni fe mblende ibi kuma ibbabe kuma babe perena ibana be perena ceti bolode icebe perere fana be pere afana be tende iti hera soroni shi kofe kumana ambe ala deli femuna o hera di ala ka di ambela jilima ala ka munyu sabali di amma o temenen kofe waqalat أكو في يوم سعيد اجتماع إفراد العسرة ni qissa doye amena wala nday kuncheni koye ni qissa doye amena wala nday kuncheni oye ako في يوم سعيد اجتماع أفراد الأسرة وأولادهم كون نكيرا دو دي كدو كونالا تشي أني موسو وكفر لا فرد منبا وتدو نيكون كاشلا أبدا دوندو لا سالي دنيا دو في سالي فتينين دو والما سالي بادو وسيجرا وبي بارولا أنو أنوكا كولي ala yu gerjige dewna unu dew be barola du konnana dewla korbali faqala al ibn al akbar dengue korbade dani kanto parce que ale de ka koro ube ale de fencha mani du kono dento ma mini ale ko ma ra'aytu rajulan yuhibbu imra'atahu ka hubbi abi li ummi Allahu akbar dengue korbade kanto ko ale ma ye folo mami lu uka furla kubi nyogon fe ube nyogon kanu komi ale fana bachoya ale ma cheye folo che mimba muso kanu komi ale fana bachoya okoro ale fa ba bafe kojugu ale ma cheye furu nyogona mumbe nyogon kanu tento ya famia ayo fo dode ku sigilento be barola aywa baro minakati kosobe kuka kole konnana faqala rajul okele fairna ni kantosa dentoma wa kaifa la uhibbu imra'ati wa ahazzuha akum muna neteke musofe muna ntabonya ako wa ana ma'aha muzu 30 sana ako nekera kafara au baka sambi saba bi falam tarfa sautiha amami wallahi aw bama delika kuma korta nenye na folo ka kan korta ni kuma ka pere o ma delika ke nenye na folo ni ne be keno ka ne ma fata kede me ama delika ke ne ko nenye na folo aba majini kuma de nenye ne koro walam tukhalifi fi shay'in imra'atuha bi amartuha bi akon ne ma delika ama delika ne fonko nyogonya fenna folo femi ni ya nyamari nga koke ni ngwa kaminke abodeke ni aya soro coin ni ablamina
ko akeli damandi anna abseka la famiya la di ka ke chiko iranna wal ma ka ke min kadi ne hal no ti sababai ya famiya okoro ni ya bla femina ni fenyuma ndedo abaki atin fonko nyonya nke akera nyena akera nkofo bado muso do be no ibise ka fo ninti benema me iti kene ka uba ke kito kene ka ngono bise ka to yeno ote che fela yo che jeme nyini anyena ana kofe bede ako ne nyena abake ta chokola nkofe abaketi nga ni femi nkera ni nyafaye na anflaka heratala anga jena buka heratala ndiunga heratala atake abafo papa ni famia tandewa ne buru na nyake to befsa ade aywa na siranela aba yelema ni nga jiyen fana aba kata abi fana wa ni aya soro fe nda mandana hal nasro ko de kadine ka da mandana na ene la famani ni masaka famia aba ke ne tay hal nasro erbe bo ala ko fede aba ke ne kun tay ni fok mana furumuso fi ki janto mi nyoro nunu dila ikake dimba nyumaye idewni ikake dimba nyumaye du konala fo mo werde ka example ta eka du kono o de kan ni nyumaya e kon hakaza furu be ketandi furu bonya ninde furu deme ninde furu nyogon kanu ninde jeni muso aw kan nyogon fela don aw kan nyogon la famiya ka akake bela jilen ka be bonya furu konnana parce que furu min be aw ni nyogon te fem fitini yede o ala bolo fem badi ala de ya do aw ni nyogon ce ala ka jurudi do nabi aw ni nyogon ce wa aw kan ka o bonya ni fana o de ala bonya ni de kira bonya ni manambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina en fam ya chuko nyumandi am bela jilema ala ka herake anye ala ka gere jugo foni ala ka haminan ko nogoya mafu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.